Kara design. Iye nin fana kɛ tuguni. Tarawele dama mo de tarawele sonzari jo anaka wala ko ba mana ko ba ko masa. Na te ko to ma de danga. Dengan ni be na no da so ka no da ku. Wanya sale da jan ka so chokoro ba mi na so. Tara ke mi be na le na to bi chokoro kama ga na ka to bi chokoro kama ga ni na ma so ko ko no. Ibi kan fla ko. Ibi joli kene ke wol me ka bo kene ke. Wol me ka ni kene ke ba. Ni na ni jara shi da jara ko bashi tila. Jara, lima ka kene. Kor basiti. Alhamdulillah. Abase. Okadi. Kor basiti akadi ko. Okadi. Okadi. Komanda juga. Basiti. Basiti. Lima. Jara. Aba. Rawle. Sigrawle. Basiti. Komanda si. Ngoni jari tiba. Bismillah. Alhamdulillah. Alamin. Dara. Ina ka Era basiti ate. Apa nambo? Rondo. Berbasala. Awasin. Awa. Balo ke? Era be. Somo be. Amba. Jelba. Aywa, ay do di. Basite. Fole ngoro to dala magay. Oh, che. Dara komin tungwima. Ngo kamelin do be ngabe andim sunno fe. Alhamdulillah rasira mabbi. Kanga na ko na fuli biza. Fembe ma sina telia. Ma dala telia. Alhamdulillah. Zon sigi meni wele dayo. Jelba. Wallahi foli jarani. Ami demaso be munyini bi. Wallahi. Allah ka furu la tige o demso. Wallahi. Ina la do kun senetam. Leta fo alhamdulillah. Ami ala fo ga baraka. Wallahi. Aywa basite. Kamale kato. Ato de Karamogo. Jamduma. Tarawele. Karamogo Tarawele. Erebe somo be di. Ibada. Abiseli kon. Abiseli wala abiseli. Slamedo. Okay. Imai. Allah Taala ko. Allah ni Allah ye kurun no wa e demuso ye. Ki burange be ke mo ye. Fen fla be. Ibo nyini ko do. Ni ye Islamé. Iba nyini ka do ni Islamé aba. Islamé la kikara. Islamé la kikara. Erebe. Sayo mshika kwa peu. Ka ta ushirike. Alhamdulillah. O ye Kama shiru. Sa abe mbarake. Bon akabara énergie patron pas de ale baraka énergie de la minu be courant dama malin kono ya anga limere ko sirle me minu na malin kono ya no ruti dalu to sunno ni anye urde ba Allah wasaka anga frigo bla jele la baraka nya anga jabaranu fle kanya ala ni uru sababu ala ni patron bay wallahi énergie du Mali wallahi énergie du Mali minu be courant dama Where do you Alhamdulillah. Wasi. Oh nyana. Sita. Abe miliki challenge abe. Bashita. Dara. Dara. Mondo jarasi. Dara. Abina ko kujara iga kujara debi go energy patron bae doro. Yai. Ko mandi. Jelba. Dara. Ala energy de. Allah energy patron bae. Alhamdulillah. Aywa. Allah ya tereke. Ajaranye. Abena makoso. Sisa. Iba fai. Koneko. Kaka kuna kalata ka teme ka bonga zuko. Wa ejeliba ere. Nenyi ye maye. Nema feite boku. Wallahi billahi nema feite boku. Sisa enna ne ka so clé kuramia. Kurante yo. Fifala ne tembulo ka fifa. Énergie. Énergie aw kala no ka toyo min ka mamion kan bi. Ala Taala de ba san to ko. Ala ta ala. Ala ta horon. Ibe horon nyamu ko bi kare foka fatiga ka ba ne. Groupe ba ne na me kele na. Pai ala ka barka bi na. Groupe aw ma fɔ ko Mali kura la ko groupe kura minnu bɛ kana ko courant tɛ tigɛ bilen ayi courant tɛ tigɛ aw m'o fɔ wa awɔ donc komi groupe sanni tɛ anw fantanw ye aw bɛ courant de tigɛ faamaw bɛ groupe bulu ka da courant mana tigɛli ka e ka jɔ n ko courant bɛ double faction na aw fɛ courant tɛ double aw da la sɔrɔ ne bɛ kelen ci bilahi ne den tɛ di énergie barakɛla ma ko saya yɔrɔ ye jɛra wa maliyɛn mɔgɔ n'i den di énergie barakɛla ma n tɛ n ta y'a f'i ma ko n'a sɔrɔ courant tɛ
Ah, kan ɲɔgɔn faamu. Ne bɛ cɛ depuis kunun surɔ kuran tigɛlen bɛ fo sisan. Kunun surɔ. Depuis kunun surɔ kuran tigɛlen bɛ. I m'a fɔ ko I bɛ n denmuso furu. Iya. Jahanɛmɛ den ninnu. Hali ni Alahu Taala cɛ depuis Ala ta ma dugu jɛ kuran de bɛ double vacation na. N'a taara yɔrɔ dɔ la a bɛ taa yɔrɔ dɔ la tile kelen su fila. Ha? Furu tɛ o. I ɲamɔgɔ den de don n'i ye n bara yan. Kara design. I ye nin fana kɛ tuguni.